Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N'ala ka jɛ bi ka bɛɛ nazarakalo tile 29 sa kalo fɔlɔ sa 2025 ni an ye Sirakɔrɔ Jɛda la ni an bɔtɔ ye Sirakɔrɔ Jɛda la Ngolobugu commune na k'an ɲɛsin an yɛrɛ ka dugu ma n'o ye Jɛkɔ Fayiri la sɔrɔ an kun bɛ Jɛkɔ soba la su in na an bɛ Jɛkɔ Fayiri la Ala ka diinɛ laseli la nin ye Jɛkɔ cɛfarinw nalen an nɔfɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ délégation ka jɛ ka taa an faso la n'o ye Jɛkɔ ye ka taa wajuli kɛ sɔrɔ ta an y'a bila yɔrɔ min na an bɛ taa ta ye su in na n'a diyara Ala ye baara jugukɛla ye janɛmɛ den hali ni fa don Ala ka Funange dametiki norati sangare bale la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
Naam. Masaka sonipo, soni site jabaru masaka sonipo. Alayanzo badara de la, sira koro badara de la, badara kera kile koninde. Mogo bise ka sanji mine, mogo tise ka kile mine. Alayanzo dani masade anzo, ali nyani na dali masanofe, ali deguna dali masanofe. Morito be joro nyini de la, ali de be daro nyini de la, ali joro le me kaburu dali de la. Alayanzo dani masade anzo, bani ngo kau dani masade anzo, ayanzo baji koni de la. Bani ngo kau dani masade anzo, ali kera baji koni de. Alato mini baji dangane do, yati meu mini baji dangane do. Dali masade anso, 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 dali masade anso. Masade
yanso dali masa de yanso ali nyani na dali masa no fe kale ba jigi ke ala inde kale jigi tida mogoni fin kade ko mogoni fin dese walai ko dali masa dese ali dumi dali masa no fe morito bi jinye ko kelela ali dumi kaburu kelela kale bisa dali masa no fe o foi dunde dali masa debo moru file tabulu ko kelela ali dunde tabulu keleke kale dume kiyama keleke morito file arabu wari no fe ali manata arabu wari dela ali ko kale jigi be ala de ye dali masa de yanso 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 Johnny bangena badara ali de la bahawa bangena ali de la Khadija bangena ali de la Basita Kulubali bangena ali de la Nemanyina Tanti Zainabu ko Nemanyina Aisha Siribe ko Nemanyina Sirifi Fatumata ko Nemanyina Khadija Sangare ko Nununde Ahuru Mosoye Nebina Awolo Dundefu Nemanyina Bato Nokota Bato Mampa Hawayo
bina ala kira kanu baina lefle tira bangara mo bina ala kira kanu baina lefle tira bangara mo bina ala kira kanu baina lefle kamala tira bangara alina nala wa wa daina nala ramani wa daina nala arjatu wa daina nala aitara jigi jumanana jama bela jale salamu alaikum ko k'a fɔ ko karamɔgɔ bisimila jɛgoya ko ale ko ten ka a fɔ naba cɛman ni musoman ko bɛɛ bisimilalen don yan ni fɛn ma min na tɔ sɔrɔ ko ala kana o kɛ k'o segi tɔ sɔrɔ ko bɛɛ bisimila dundira cikan ye nin ye. Mami tɔgɔ la k'a bɛ bɛɛ fo a bɛɛ waleɲuman dɔn vraiment an nisɔndiyalen don bi ni kunu ma kɛ kelen ye o ni ala sɔnna dɔɔni don hali bi an k'an cɛsiri nin karamɔgɔ n'an y'a valoriser a bɛ kɛ sababu ye ka fɛnba de las'an ma n'i y'a lajɛ ale ka a ka minɛnw ta ka bɔ a ka so ka ne fana sigilen sɔrɔ i ka so vraiment o man ɲi mais bi tiɲɛ na an kun nisɔndiyara an kɔntana kosɛbɛ hali bi ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ rɔ ka sigi bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ karamɔgɔ ye k'a bisimila a bɔra a ka so a nana a ka so mɔgɔ minnu fana b'a nɔfɛ a bɛɛ bisimila u bɔr'u ka so u nan'u ka so an bɛ nin fɔ alimami tɔgɔ la. a bɛɛ ni wula ne ye Burulayi Sangare n bɛna kuma jeunesse tɔgɔ la quoi an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ ale nana dakuruɲɛ 2 min fɔ an fɛ yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛ ɲuman sigi ala ka hɛrɛw kɛ ala ka sababu ɲumanw kɛ ala k'an kunna diya ala ka laban ɲuman d'an ma ala ka hinɛ taabaw la ala ka yafa kɛ taabaw ma ala k'an yɛrɛw ɲa k'an da don kɔnɔ bi don lahɔrɔma kama sallallahu wa salim. a diya ɲana an b'a bisimila k'an bɛ fo a nana jama k'an bɛ fo musokuntigi tɔ la ɲɛgɔ ka bɛɛ lajɛlen tɔ la. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sangare. Namu gɛlɛya. An bɛ ala fo. Ka ala barikada. Ka ala waleɲuman dɔn. Bilibili. Bi wulada in na. An nisɔndiyalen bɛ an faso kɔnɔ yan. Mali jamana kɔnɔ. Doila mara kɔnɔ. Ngolobugu komini na. Dugula min ye Jɛko ye. Bilibili. Quartier la min ye Fayiri la. Wula in na. An nisɔn ka di yan. Bilibili siga t'o la. Fɔlɔ an bɛ foli ɲɛsin Jɛko dugutigi ma. Ka foli ɲɛsin Jɛko alimami bɛɛ ma. Ka foli ɲɛsin Jɛko musokuntigiw ma. Ka foli ɲɛsin Jɛko jeunesse ma. Jeunesse y'an b'u fo. Bilibili n'o ka kan. U ye baara min kɛ nin ko in na. I b'a dɔn dusukun fɛn dɔ y'a sɔrɔ. Madu. U y'u ka baara bila. Wallahi. Nɛgɛso ni moto. Ka fara sen kan. Dɔw bɔra fɔ sirakɔrɔ jɛ kan. K'u ka baara bɛɛ bila. K'an bonya ka taa an kunbɛn. Wallahi siga t'o la. O kɔfɛ sira la. N'an ye dɔɔnin kɛ an bɛ denmisɛn ɲamakulu ye. Ka na fara an balakaw kan. An nisɔndiyara. Wallahi o kɛra. Filabulu mun b'u bolo. Kabi sanjan. U bɛ to ka nin tigɛ ka mobili gɔngɔ fura. O filabulu in ye banaw bɛɛ fura de ye. Sangare. An y'an ka ɲɛnamaya bɛɛ bila ala ta fɔli kama. Ala b'a dɔn. An ye mobili o mobili sɔrɔ an y'a bɛɛ wolo ala nɔfɛ. Ala b'a dɔn. Gɔngɔ o gɔngɔ m'o mobili la o gɔngɔ bɛɛ ye bara fura ye. Ayiwa. Barika de ye tiɲɛ ye. Wallahi siga t'o la. Ni barika bɔra miliyɔn 100 na a tɛ se k'ale kogo jɔ. Nka ni barika donna dɔrɔmɛ 100 la a bɛ étage jɔ. Nka n'i y'o fɔ mɔgɔ min hakili ka dɔgɔ o tigi kunkolo bɛ ci de. Wallahi o kɛ. Miliyɔn 100 ni barika bɔra a la miliyɔn 100 i t'atɔ jisuma sa dɔrɔmɛ 100 miliyɔn 100 b'i kun barika mana bɔ a la o yɔrɔ bɛɛ faamaw b'i minɛ k'i ye zo ye ko zo dɔ tɛmɛna sisan a k'a ka gileki n'i ka gileki bɛɛ kelen wari o wari b'i kun b'a bɛɛ minɛ la pewu jisuma sɔn tɛ sɔrɔ bilen.
barka de bɔra a la wallahi pe wa ni barka donna a la i sani kɛla dɔrɔmɛ tɛ min kun mɔgɔ bɛ se k'i sɔrɔ ka fɛn bɛɛ ɲɛɲini o tuma a ye fɛn o fɛn kɛ boliboli karamɔgɔ nɔfɛ pusɛri la karamɔgɔ nɔfɛ sendɛgɛ la karamɔgɔ nɔfɛ nɛgɛso la wɔsiji minnu bɛ bɔ nin bɛɛ ye dalilu de ye lahara belebele siga t'o la dɛ o tuma ne fasolamɔgɔw an nisɔndiyara n'a ka bɔli an nisɔndiyara n'a ka kunbɛli an nisɔndiyara n'a ka bonya ye an b'an ka cɛkɔrɔbaw fo kabi kunu u b'an nɔfɛ boliboli la fo ka se sisan ma ɔ n'a fɔra su ka wajuli kɛ ka taa se dugu dilan ma su in kun ka wajuli kɛ dugu kelen ni kabila kelen kɔnɔ i b'a ye a bɛ cɛkɔrɔbaw sɛgɛ dɔɔni o tuma an b'a ɲini u fɛ su in na an ka kɔn ka na ka na bara bɛɛ ci waladaba min b'an bolo n'an y'a daminɛ soba la an bɛna a tɔ walawala bi n y'a f'i ye n bɛ segin a kan dɛ baara jugu tɛ dugu si taa ɲɛfɛ hasidiya tɛ dugu si jɔ an denw filɛ Côte d'Ivoire an denw bɛ Bamakɔ an denw bɛ Sénégal an denw bɛ Damanda la an denw bɛ Burkina an dɔgɔninw n'an balimaw bɛ nin bɛɛ la u bɛ Kayi kɔnɔ u bɛ ka nafolo ɲini ka n'an ka dugu jɔ n'an ma se ka maa si fa fɔ olu walahi n'an tora o kan an tɛ taa ɲɛ fo ka fɔba k'o la n'i y'a fɔba nalen an ka foli b'a bɛɛ ye an ka dugawu b'a bɛɛ ye an nisɔndiyara fana nana misiri kura sɔrɔ an ka dugu la yan nin ye nisɔndiya de ye nin ye bonya ye an yɛrɛ bɛna don sisan ka fitiri seli a kɔnɔ an b'a ɲini nabagaw fɛ minnu bɛ yen ni seliji t'u la u bɛ se ka seliji ta n'ala sɔnna an ka dugawu kɔfɛ an bɛna seli ɲɔgɔn fɛ misiri kɔnɔ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka dugu taa ɲɛfɛ ala ka bɛn sabati aw minnu y'a ka baara bila k'an bonya ala k'a kɛnɛya ka don an ni juguw cɛ ka denmisɛnninw balo k'u balo si d'an ma ala kɛra bonya kama maa ɲuman bɛɛ kama sɔli ala muhamadu salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh